Cɛ, ne ka cɛ, kan jumɛn b'i da? A tɔgɔ di, baasi tɛ yen. Ee cɛ, i b'a dɔn ci gɛlɛnba dɔ de cunna n kan sisan nɔ. N tun mago b'i ka moto de la, ni n bɛ se ka boli k'o ɲɛnabɔ tap tap la dɔrɔn ka segin. E mago bɛ jumɛn na? Moto kɛ. Sabali. Naamu. Maa t'i fa to dɔ la, i b'i sigi kuma jateminɛ ka bɔ. O ye tiɲɛ. N'i tun ye ne ɲininka, ne tun b'a fɔ n k'e mago tɛ jɔ ne ka moto la bilen. Ee. Awɔ. Mun kama? O don dɔ la e nana ne ka moto minɛ ka t'i ka ci la. O y'a sɔrɔ n ka ci kun bɛ yen, n y'a f'i ɲɛna. N sɔnna ka moto d'i ma mɔgɔya yɛrɛ kama. E ka t'o ci la o. Ka moto boli ka n'a jɔ ten, hali esansi kelen a tɛ moto la. O y'a kɛ cogo ye. Sunkalo, ne tun taara ci min na, a wariko de ma se ka ɲɛnabɔ. O de kɛra sababu ye n ma se ka esansi k'a la. Ka n'u bɛɛ bila kɔrɔ la sa. Ayiwa sabali, ci dɔ bɛ ne yɛrɛ bolo. N kan ka taa dɔ ka telefɔni ekran san k'o falen. Tiɲɛ yɛrɛ la n kan ka bɔ moto la. E kɔni t'a fɔ k'e bɛna ne jɛ moto de la. I ti jɔ n k'a tiɲɛ ni jɛ f'i ye wa? Sabali, n ka moto tɛ di. A nɛmu. Sunkalo, e ma ne jɛ foyi la fo moto. E min miiri dɛ, yanni kunu e ka moto sɔrɔ, e ni ne ye ko caman k'an sen na yanni moto ka sɔrɔ. Bi de e bɛ ne jɛ moto la, nka nin to i kun na dɛ. Nin to i kun na, don bɛ na i bɛna nimisa i ka nin na. E ma ne jɛ foyi la fo nɛgɛ. Aa Sunkalo, i ni ce. Ni arajo pili banna a bɛ sa de. E si kɛ nin na. Sabali. N ka cɛ. A bɛ di? Kan jumɛn bi? Baasi foyi tɛ yen nɔ. Ni dɔ ye tatɔ ye. Eh wallahi cɛ, n ka telefɔni écran de cira quoi. Bon dusukasi min yɛrɛ bɛ n kan, fo n ka taa nin écran dilan sisan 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 sisan. Ni ne yɛrɛ taatɔ la de i ka cɛ ka yɔrɔ la tan. Sunkalo ka yɔrɔ la. Awɔ. Ala ka n'i ci dɛ. O cogo di tan? N'i taara i ka telefɔni d'a ma, n'a m'a batiri feere, a b'a réseau feere. Ee ayi sabali sa. Nin bɛ fɛn de dɔn telefɔni dilan na. A tɛ pa paga dɔn. Ka na tile kelen dɔrɔn k'i pan k'i puruti k'ale ye telefɔni dilanna ye. Ka tabalini kelen sɔrɔ ani tournevis kelen k'ale ye telefɔni dilanna ye. Nin bɛ mun dɔn? Nin tɛ pa paga de dɔn. E delila k'a mɛn ko nin ye telefɔni dilan dege min? Sabali, bɔn tiɲɛ la kɔni ne kɔni t'a dɔn, mais e kɔni e terikɛ de don, i denmisɛnnin terikɛ de don, bɛɛ y'aw dɔn sigida la, mais e bɛ ka kan mun fana fɔ nin fana bɛ ka ne dabali ban. Ne bɛ k'o de f'i ye. N t'a fɛ i ka telefɔni de don kunbala na. O de la n bɛ k'a f'i ye. Sinon ni mɔgɔ dɔ don, ne b'a to yen a tigi ka taa de. A tɛ foyi de dɔn telefɔni na, foyi. E delila ka ne ka telefɔni dili a ma a ka dilan. Fo ka diɲɛ ban, ne tɛ n ka telefɔni d'a ma. N'i y'a wuli tɔ ye, n ka telefɔni bɛ yan fɛ, n bɛ taa telefɔni dilan yan fɛ. Pɔ paga, a tɛ pɔri dɔn. Taga mɔgɔ wɛrɛ fɛ yen nɔ. Mais e yɛrɛ bɛ yɔrɔ jumɛn de dɔn yan nɔ sisan? Ee, n'i taara sanfɛla in na, i mana tɛmɛ a ka yɔrɔ la ka taa ɲɛfɛ dɔɔni. Dɔ bɛ yen nɔ. O kɔni, o y'a ta kalan. Wa o ye san caman de k'a ta kalan da la. Kana se yen dɛ. Sinon i b'i ka telefɔni don kunba la. E kana taa. Ah cɛ, i ye Kana taa nasɔngɔ diyara n dɛ. ye. Wala. Tiɲɛ la Yɔrɔ wɛrɛ nin ɲini. yɛrɛ de problème foyi t'a la. Ayiwa. N bɛna yɔrɔ wɛrɛ ɲini. Ne bɛna fɔlɔ. Ok. Eh, n denmuso. N denmuso, hakɛ to na yɛrɛ. Somɔgɔw bɛ di? Baasi tɛ yen. Kɔri baasi t'i la? Baasi foyi tɛ yen. Ne ko, n denmuso, e bɔra so tuma min na, i mansaw tun bɛ yen dɛ. Ne ba, e ka nin ye mun ɲininkali sugu ye? Tiɲɛ na, a ma bali ne la. Nka, n den, n bɛna min f'i ɲɛna. Sabali, i ye muso de ye. Sabali, i ye don dɔ la denbayatigi de ye. Wa e ye dɔ ba de ye don dɔ la. F'i k'a dɔn k'a fɔ ko i bɛ nin labɛn cogo min na nin ye, nin finidon cogoya min filɛ nin ye, nin tɛ muso danbe ye dɛ, nin tɛ an ka musow tabiya ye dɛ. E kan ka taa sigi cɛ dɔ ka so, wa cɛ dɔ fana de bɛ n'i ye ka ɲɛbɔ e fɛ k'a fɔ k'a b'e furu ka t'i bila a ka denbaya kɔnɔna la. Jɔn b'e ye nin lahala in na tan k'a fɔ k'a b'a ka woro ta ka taa don i la? Aw tɛ sabali dɔɔni aw ka masaw filɛ, aw tɛ sabali dɔɔni aw ka danbe filɛ. Ne ko e ɲinɛna fɔlɔ aw ka i masaw tun bɛ cogoya min na wa? Ne ba, e bɛ k'i miiri fɔlɔ de la. An tɛ fɔlɔ la koyi, an bɛ wagati min na dɛ, ne bɛ k'o pari de. Wa kana fɔ k'i bɛna ne lajɔ kare kɔnɔ ka nin kuma ninnu fɔ ne, parce que n tɛ don ne kunkolo fɛ o. Ni e den de don, e b'a lajɔ kare kɔnɔ ka nin kuma ninnu fɔ an ɲɛna. Walahi. N'i ma ɲɛ k'i bɛ ne lajɛ, i bɛ lasigi ka lajɛ. I y'a faamuya? N'i tɛ n dɔn fɛnɛ, i bɛ ɲini ka n dɔn. Tiɲɛ na, i ye tiɲɛ fɔ. Hali k'a dan e ka mara cogoya ma, ne den tɛ e ye wa ne tɛ se k'e ɲɔgɔnna wele. Nka ne ta ye ladilikan gansan dɔrɔn de. I ta ye nafigiya de ye, sinon ladilikan tɛ. Wa ne kana jɔ ni ɲɔgɔn manamana ka na. Dɔgɔnin, i dugu b'i ɲɛ. Ala ka sini ɲuman i se yɔrɔ la, Ala ka laseginni k'i ye. Barika Ala ye. Baasi tɛ yen. Baasi foyi tɛ n na. Ah bon, tiɲɛ la wa ne ka telefɔni écran de tiɲɛna. Bon, n nana n'a ye k'a dilan. Ah mais n bɛ ka siran ko kɔnɔ telefɔni sɔrɔ dɛ. Tiɲɛ na ne kɔni ne ka telefɔni foyi den kelen kun t'a la. Écran de kɔni cira. N'i ka écran de falen, foyi foyi den kelen kana sɔrɔ. Bozo, e dun b'a fɛ ka mun kelen de fɔ tan? Mais mɔgɔ tɛ ko tɔgɔ dɔn dɛ, sisan baarakɛla ninnu filɛ, bolola baarakɛla ninnu filɛ nin bɔ. Wa ko ninnu ma nɔgɔn dɛ. N nana telefɔni d'i ma i ka écran falen, i kana na taa ko wɛrɛ don a senkɔrɔ tuguni. O de la n bɛ ka nin f'i ɲɛna. Bozo, kana na bolola baarakɛla bɛɛ lajɛlen gosi ni bere kelen ye. Mɔgɔw tɛ kelen ye. Ne ye n ka baara in dege de san caman ka sɔrɔ ka na n ka magasin dayɛlɛ. Kana n'a fɔ k'i bɛna n lamisɛnya telefɔni kelen kɔni kama. Ɲɛ bɛ nin na, nin bɛɛ lajɛlen ye telefɔni dilanta de ye. Ne bɛ se k'i ka telefɔni tiɲɛ cogo di telefɔni écran falen dɔrɔn? Ah, mɔgɔ t'a dɔn dɛ. Ne n'i terikɛ de bɛnna sisan sisan, ale de ko ne ma ko n bɛna telefɔni d'i ma i k'a dilan. Ale de ko ne ma ko non, ko n nana telefɔni d'i ma k'i tɛ se telefɔni dilan na, ko n ka taa ɲɛfɛla la. Bon, ne dun b'a dɔn an bɛɛ bɛ sigi de la. N m'a fɔ ma ni ne ma wari don i kun, n tɛna taa fɔ n t'a don mɔgɔ wɛrɛ kun. Ne ta dabɔ kun y'o dɔrɔn de. I terikɛ sabali sisan sisan. Sabali? Ne b'o nkalon tigɛ i ye mun na? Ni ne bɛ ka nin bɛɛ f'i ɲɛna, n bɛ k'a f'i ɲɛna k'a da o de kun de kan. N ye nin faamuya. Sabali bɔra yan nɔ, a ma ne ka moto sɔrɔ, o de y'a to a bɛ ka yala ka ne tɔgɔ tiɲɛ, ka ne ka marché tiɲɛ sisan. A kɛkun tɛ foyi ye o kɔ. Nka bi mɔgɔya bɛ tan de. O don o ne de ye n ka moto di sabali ma, ka n ka ci to yen, ka n ka moto di sabali ma, sabali ka taa o essence jeni k'a ban. O kuma fɔlen a fununa. Bon, tiɲɛ na mun kɔni b'aw ni ɲɔgɔn cɛ kɔni, ne ka mɔgɔ foyi kɔni tɛ nin na. Nin ye kɛnɛ i b'a falen joli? Bon, baara ninnu fɛ, mais n bɛ tila ka n terikɛ wele. N b'a prix min fɔ, n bɛ kuma i fɛ. A kɔni ma ca. Ok, hali i ka cɛ wele ne yɛrɛ ɲɛna siɲɛ kelen, parce que ne a kana na taa kɛ ko dɔ ye tuguni. I b'a dɔn Bozo, mɔgɔya nege bɛ ka bɔ ne la. Bi mɔgɔya walahi a bɛ ka ne sɛgɛn. I mana maa min ka ɲɛdimi furakɛ, o de b'i ka tigɛ si minɛ. Sabali ma miiri dɛ. N'a kun miiri la, a kun man ka taa ka nin kɛ ne la fiyewu. Nka n tɛ ba la, n b'a dilan k'a ɲɛ. Ɔ, n'a kɛra cogo min na, i bɛ kuma n fɛ siɲɛ kelen. I y'a faamuya? Baasi t'a la. I bɛna 16h waati? 16h, ok.